Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani babakɔrɔ wartɔrɔ wɛrɛ bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Ni y'an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan. Wari kunnafoni ye jɔkun kɔnɔ siɲɛ 5 ye. Nka tarata o tarata ni Ala ye dugu ɲuman jɛ. Radio Jigafo ɲɛmaaso ka wulikajɔ kɔnɔna la. Wartɔrɔ wɛrɛ Bɔgɔ Jabate an bɛ bɛɛ kunnafoni soba kɔnɔ. Baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ juru sɔgɔmada in na k'a sama ntanyi ka dɔ yuguyugu ka dɔ kunkolo tunɔmi fo ka dɔ ɲɛji bɔ. Jɔnni y'o ye? Bouton 120 bolodongoni tan bɛ munumunu salon ni ɲɔgɔn cɛ ko techniciens ni baara. Ayiwa. N'i y'a mɛn ɲɔgɔnna kumalikɛla tɛ techniciens de b'i kumakan nabɔ. N'i y'a mɛn ɲɔgɔnna tɔnnikɛla tɛ techniciens de b'i ka kuma fili fiɲɛ fɛ. Ayiwa o ka fo. U bɛ baara la dɛ nka u bɛ kɔfɛ. U bolo ja bɛ kɔfɛ u t'i ye fo anw de k'u yira u bɛ baara mun a ka se ka dɔn maaw fɛ. Bɔgɔ Tarawele o tuma n'an ye technicien fo maa min b'an bolo kɔrɔ jigiya la sɔgɔmada in na o tɔgɔ ko Mamutu Kamara ka Mamutu fo ka waleɲuman dɔn min ye lamɛnbaaw ye Bɔgɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn radio b'u ka fiɲɛ tulukala munumunu ka bila jɛgɛfo la k'u ni ce u ka danaya la lamɛnbaa sɛgɛnbalo lamɛnbaa ɲinɛbalo ko bɛɛ ni sɔgɔma bɛɛ ni ce i ka lamɛnliko ɲuman na. U y'a laminɛ. E ko cogo di? K'a fɔ Mamutu y'a ka fiɲɛbaa sɛbɛn. O bɛ bɛn. Bɔgɔ Jabate. Namo. Ne ko bala cogo bɛ di. Bɔgɔ Tarawele joona ne bɛ n tigɛ don le reporter Bɔgɔ ni y'u ka bɔliko 500 bɔliko 500 ani 25 bi ye décembre kalo tile 20 ye. Sɛbɛnnikɛla ko n'a tɔgɔ ye ko Gabriel Tienu Bɔgɔ Tarawele a ko yanni maa min ka taa kale da sinɛni kale ɲɛna kungo kɔnɔ munna i t'a di i ka bamusokɔrɔnin ɲɛna i kɛrɛfɛ. Sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔ Tarawele Mozone Mali Bɔgɔ a ko banna penten kelenw Mali a y'a yɛrɛ sɔrɔ sa a ko min ye Marokukaw ka nin société ba in ye n'o ye Ozone Maroc ye Bɔgɔ Tarawele an y'u wele ka na maa min y'u wele jamana masakɛ kɔrɔ ale ka fanga o ye wele bilu ma Bɔgɔ Tarawele min ye sigikafɔ kɔnɔna ye ni k'u ka ko bonya na karamata k'a bila Bamakɔ mairie-ba kɔrɔ o tuma janko o ni mairie ka kɛ baara kɛ ɲɔgɔn ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko contrat bolodara Bɔgɔ Tarawele min ye contrat ye mairie y'a yira k'a fɔ jamana ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ni k'u bolo ma gɛn n'o tɛ hakilina min kan ka di tɔrɔmɔɲɔ kɔnɔna la Bɔgɔ o ntanya bɛɛ n'a dun ma k'a fɔ nafolo tɛ jamana ɲɛmɔgɔ dun ye contrat ta ka bila mairie kɔrɔ a wari bɛna sɔrɔ cogo di Bɔgɔ Tarawele min ye Marokukaw ye Bɔgɔ baara kɔni a bolodara nafolo min sigi kɛmɛ k'o makɔnɔ o dɛsɛra ka sɔrɔ Bɔgɔ a ma ɲa min kɔ o kɛra min ye baara kɛcogo juguya ye an tɛ ka wasa nimisa Bɔgɔ Tarawele miiri banbali dugu in a bɛ ka nɔgɔ diɲɛ ma don o don ye. Sɛbɛnnikɛla ko Mali na se ka to hakilina jugu kan wa a ko camancɛ fanga marabaaw n'o ye colonel Asimi Goïta a n'a ka gouvernement u y'u sigi ka jateminɛ kɛ malidenw bi Bɔgɔ a tɛmɛ tɔɔrɔ jugu ye Bɔgɔ ni bamanciya wale bɛ jamana kɔnɔna la a ko nɔgɔ fana ka bamanciya wale Bɔgɔ dɔ de bɛ ka fara o ka diɲɛ ma don o don dugu o dugu bɛ yen ko sanuya tɛ yen dugu o dugu bɛ yen bɛsɛya tɛ yen Bɔgɔ o dugu ka ɲɛtaa bɛ sabati cogo di. Sɛbɛnnikɛla ko a ko i mana bɔ Bamakɔ bɔlɔn furancɛ fɛn fɛ Bɔgɔ bɛ taa ɲamaw de fisi fasalen sɔrɔ Bɔgɔ i bɛ taa jinɔgɔ de bɔnnen sɔrɔ i bɛ taa jata kɔlɔw i bɛ taa sumajugu de mɛn fan bɛɛ i b'i yɛrɛ ɲininka k'i bɛ yɔrɔ jumɛn na dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko ɲama kɛmɛ Kilimanjaro kulukuncɛw ye yɔrɔ dɔw la Bɔgɔ Tarawele min ye ɲamaw ye a bɛna don an kan ka bɔ n'an ye ɲama tɛ ka cɛ ɲamaw danbuw nɔna dɔ bɛ ka fara ɲamabɔnyɔrɔw kan Bɔgɔ Tarawele ko Maliko yɛrɛ a bɛna bila da jumɛn na. Sɛbɛnnikɛla ko o kamanagan min bɛ malidenw na Bɔgɔ Tarawele jamana ɲɛmaaw ye yɔrɔ min dilan Numubugu la n'o bɛ tiɲɛfala marabolo la Sɛbɛnnikɛla ko min ye ministre d'État n'o ye ministre de l'administration territoriale ye colonel Ablaye Maïga Bɔgɔ Tarawele ni ka fara ministre wɛrɛ kan n'o ye ministre de l'assainissement ye Modibo Kone ministre de transport ye madame Dambele Madina Sisoko Bɔgɔ Tarawele u taara ni ka taa kɛnɛ lajɛ min ye décharge finale ye a dilanna ni hakilina min ye ani makama ni karama min ye a bɛ cogo di bi dɛ. Sɛbɛnnikɛla ko jamana ye nafolo min ta ka don décharge na CFA wari miliyari 7 i bɛ t'i jɔ k'a lajɛ miliyari 1 don o i t'a ye a ka haramuya. A minnu bila la ko da la u k'u minɛ u k'u minɛ k'u datugu u ka wari u b'a lasegin. Sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔ Tarawele nin ye maloya ko ye nin ye kamanagan ko ye ko Mali ka taa ɲɛ a ka di malidenw yɛrɛ ye de Bɔgɔ ni wari taara ka di maa minnu ma dunanw tɛ malidenw dɔn maa minnu kan ka suiviw kɛ minnu y'a tigɛ dɔ bila u ka minɛ.
abe yoro muna dunante malidon do wali tarami nyingali sebenigala ko ako ministry nani bokar tarore utaru joni ga lajali ka bokar minye mini detail no e colonel able maika asebe koro toro la dimina chien fala ka yu wakilita ka daka okuma ko nogo ko ni abina bo mauka mbamako ni kanu yuru on kaya on ti maliden ye wa ayo nyefo anyede ayo we fele sorala nyama ganga bona akina muye bodor aidala ka bako nyama be traité ga min ko ni nyama yo sa u bone mem beda ka fu asuma jugu min yi kolonju cheni be min yu ka ni na kilila bana o chali be min ko ni numu bugola ko ye bodor u yu ka kinna ta ka jamana nyama o sigare okuma ka ke to bela jelo ka dabal ni fere soro ni koila semeni kala ko ako min yi mini détail ako jamana ko ni akina krangane ndota ako min yi ko na ashimi guita ale era de ka miria nyuma ndo ko bodor nyama be bamako bolon français kono ka be de bena franc ka sanoya ka je katana yinu mumbugo ka traité sebeningala ko stade omnisport modibo kita ale date de de transiti okuma ko ni yo bane pew minye medina kura kulujula ye yoro kura do soroyi watoro minye anisete ale bena demendo kola jango ko ke bamako ale nyama mboro décharger watoro min ko ne décharge finali o de numu buye okuma ko jamana bena bolo do akokoro sebeningala ko dokara blokula dokara kuma dmani fola ni bara kuma ba mu folin flen ye minye mini deta fe watoro ni bara numena do don jume ko ni ya lai ka ba abdo dam na ka ba ga min ko ne malidon sigile me ka jate mun bo bo to de akana ke kuma dmanu foyi akana ke jamanyini kuma yi akana ke politiki kuma yi akake allaki ka yere yi kisaka ya kula malidon ka dugu sanuale malidon ka nisondia no kera o togoduma o be wolomina o tuna dugula o tradition tay kana kuna fani blane hanye mimbo le reporter kono aka bi sebanindo boje bate me mi nda numbu décharge finale koka abe wati jambo de me bado nana koka kenejira ulaw ba labe mi ye traitement kuma mi info ka nyeshi nyama made uko bo bara nunu be bulo da kono ganga politique moko maso ali shinu tison ali shini parce que olu be femi nzoro la ka duni dibidibi wale fede o te son je kono mo ba la ka toro ni nyama dugu ba kono ka toro dona wa nyama ke me kan fa ere mami mega sa noko fe bi damola itika do ne dusuga ka nambana boje wate ni yenteka do ni sebembe bo sebemi no kama ko lene pana masire jopu ni aka fasiri masire jopu ko mi e kidali ko anga taye ne e ko bi tarata ni obembe December ko lotle mugama 2022 mi ye yoye belebele ye o kono sigila singa o be daele ye mi e kidal e konnaye amen fisi e krengrenyo la ni ya taka laje akoni ani kidal ni urodugu yamba okoni okajan ko sebe kani ekrofo laje mamunu ye benga sebe ni ka tege no bla no ye marfa daburutigu ye olu koni nde kanga ta nyonzoro yoroko fole ngono no ye sema na no fe ma to ye yegulu nunu utwa kacha kani ekrofo laje la yini te dore mi ye sema ye kosa fe ba do kosa daina alekunye la selige ka jira ka fo mi ye benga sebe kono ko ye ka la wale ali ka sumale do ga mi yonga chama fanga nyamauye ulu ko ni mbala kuson benga sebe nkono ko be la wala ya chugomina ala kada mi yonga e constitution kurai no ye a bara nyebla barawye no ye avant projet o kono ko nunu bele jilembe benga sebe ni ka kono ko ni ka mana ni ya taka laje benga sebe wasa akono ko ka la wala ya constitution kura o de be sigi singa ga mi ye sema mauye ulu ko ku nyeme mesrala ko wa ko mi ye anga gouvernement mauye kere nyala chonjera fa nyamau ku ko ni ku sumaledo ga ni yu ka korofo laje ufu ya korofo bo ni ga kuleka bo ka nyeshi communauté internationale ma kerengere nyala ulu fana keme ku wakluke Algerie jamana e ulu ga jamana mingeme kuma daye ni benga zabai akono ko la wala lila ni ya laje uka koyi la yunu be femi nove ode ya kake usagoyi no fana tebe onga jamana ma no te tabulo nyuma ka nyeshi fazo malibama tamanjaro fanga nyemo nyebo o savie de wulena o be fa ga ko ni ga singoro mache o ko ode keme sabo ni ga benga zabai akonogo ni ga akonogo la wala ni ga sumaya ko ga ko ni ko laje Algeria o kelen ko ga kuleka boga nyeshi o communauté internationale ma communauté internationale ibado Algeria jamana o de sugandilo ka kuma ni nyanje ulu fana ya jira sema na november jima kulu to ula ka fo uku munyu bara munu ngeme kabi chomojoro fanga nyamo na wati kana bugo sisala ako abelejile kana binya kata dafrijila ka ke bara langolo ye ko bawu bara be chukomina ko sadaina o de dana ya ani beni kile abesega sabati malde kilina belejile ni nyanje chukomina o baro o bolo o nundo ledo ga jegulu do
fana bɛ Kidali kɔnɔna na n'a bɛ wele ko société civile ni a tɔ dan bɛ ko Kel Akal olu fana ye a jira k'a fɔ jɔn ko ala taabolo min n'o bɛ communauté internationale la ka ɲɛsin u ma k'a bɛ burujali ni ka o de kofɔ min ye bɛnkan sɛbɛn kɔnɔko lawaleli ye k'a tɛ taa o ni o tɛ ɲɔgɔn ta kosɛbɛ ko wa ko n'i ye ko in lajɛ ko degun min bɛ Kidali marabolo kan a sigibaw kan cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔ ko n'a ko ma lajɛ diɲɛma jɔlen na k'a bɛ ɲini ka kɛ gɛlɛya ye nka halisa communauté internationale y'a jira u ka to faso Maliba ɲɛmɔgɔw kɔ u ka to u ka maa min b'a la ka kuma o ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye médiation internationale ye n'o ye Algérie jamana n'a nɔfɛmaa tɔw ye ko baara minnu n'o nun dolen bɛ n'Ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen na kɛ k'a timɛ ka se a hakɛ la ko wa ko n'i ye ko in lajɛ i b'a ye k'a fɔ Bamajilakaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mamurudilen marifa daburutigi ninnu ye ko u yɛrɛ dama u bɛɛ bɛ ko la wa bawu jɛkulu dɔ bɛ yen o y'a jira k'a fɔ ko sema u b'a fɛ ka ɲɛdɔnya ta ka olu fana sɛgɛrɛ o taabolo min filɛ k'olu fana tɛna jɛni o ye maa bɛ se k'a fɔ sɔgɔma in na ɲɔgɔn ye in kɔni bɛ dayɛlɛ ka taa sɔrɔ dusukun futunulen bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ min ye Anempis o kɔnɔna ye Kidali mara kɔnɔna na wa taabolo mana bɔ da o da la Fasiri Gaba n'o ye Masire Jɔpu ye a ko k'a n'o fana kɛ Fasiri waati nataw la an n'o da maaw tulo kan nin kun ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ lɛnɛbara kɔnɔna na bon tarawele ne bɛ n tigɛ don ko kura Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Alpha Seso fulakɛ bon tarawele a ko esige ni ji ye jifilen sara bon tarawele a min b'a kamana bɛ guwa bon tarawele an m'an komi an m'an jami Bamako sigi bon a kɛra wamani ye sɛbɛnnikɛla ko tile ti bɔ ka bi k'i tɛ kumajugu dɔ mɛn Bamako bi bon tarawele maa tununa maa gosira maa lajabara bon tarawele min ye Bamako sigi ye o de b'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a mɔmɔ a na si dɔn a ko nin bɛ se ka kɛ cogo di maa minnu bɛ k'u bɛ faso fini ta bagatawre ni k'u kale jamana darapo ye malidenw an n'an bolo minɛ u b'an lakana hali n'u ni bɛ to a la bagatawre olu yɛrɛ ka kɛ tiɲɛni kɛbaaw ye a ko jamana sigi gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko a ko nin funankɛnin ye n'a tɔgɔ ye ko Jibiril Tarawele a tora donko la min ye sɔrɔsikɛ don bagatawre i b'a ye k'a fɔ soldat deuxième classe bɛ kan min na o de ye kan Sunjata ye Bakari Tarawele a ye sɔrɔsiya baara sidɔn san 23 a yɛrɛ bangera 1999 sɛbɛnnikɛla ko a ko Jibiri Tarawele sɔrɔsi Jibiri Tarawele Bakari Tarawele k'a minɛna bandiya de la banbagaciya la zone industrielle kɔnɔ Bamakɔ yan bingali sɛbɛnnikɛla ko Bakari nin kɛra don jumɛn an kɔrɔ kunna sini kari don décembre kalo tile 18 dugujɛda waati n'o ye 5 heures du matin minutes 34 min ye moto taxi bolila dɔ ye Bakari Tarawele ye sokurusigɛnɛ da la moto taxi bolila in a sina k'o lajɔ o tuma ne bila min ye zone industrielle ye kɛmɛ de bɛ n kun ɲama ala kama moto taxi bolila ale de tɔgɔ ko Gabri Karambe dɔgɔnɔkɛ a ko baasi t'a la yɛlɛn joona n ka t'i bila yen Bakari Tarawele u taara se min ye zone industrielle i fara yan fɛ an ka taa yan fɛ Bakari Tarawele u taara o dama dama de la moto taxi bolila ko kabini fara yɔrɔ kɛra 3-4 ye ale commencera ka siran a ko min kɔni ye cɛnin ye n'o ye sɔrɔkɛ ye Bakari Tarawele n'a tɔgɔ ye ko Jibiri Tarawele a sina ka don ni moto taxi bolila dibinin dɔ la dɛ o tuma k'i jɔ yan Bakari Tarawele ale kɔni fɛnɛ sina k'a jate minɛ sabu i ka baara ye min ye i b'o si dɔn ale ye cɛnin dɔdɔlima k'a lajɛ cɛnin bɛ k'a bolo da kun k'a bɛ bee labɔ a sina ka marifa labɔ ten a ye marifa bɔ Bakari Tarawele o ni moto jagatatigi fila wɛrɛ ka n'i jɔ a ka complice olu ka n'u jɔ a si ma kɔrɔ ni si ye sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele min ye cɛnin ye sa n'o ye Gabri Karambe ye i b'a ye k'a fɔ sina kɔ k'i bolo kɔrɔtan i bolo kɔrɔtan o tuma Bakari min tun b'u kɔnɔ ala de b'o dɔn o tuma min ye a kun wari u tun b'o de bɔ wa walima u tun bɛna mun ni mun de kɛ wa Bakari i bolo kɔrɔta o bɛ fɔ tuma min na o ni baki mɔgɔw Bakari Tarawele olu fana ka arafulu bɛ fɛ ka kuncɛ n'o ye brigade anti-criminalité maaw ye Bakari Tarawele olu kɔni tɛmɛtɔ la o kari kelen dafɛ dɔrɔn olu sina ka bɛn n'a ye ten o ye bandiw kala de olu sina ka bɛn n'a ye baki mɔgɔw ani besi olu ye bandiw kala de subhanallah o maɲi dɛ Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko baki mɔgɔw tɛmɛtɔ la olu sina k'u ɲɛ bila woni fɛ ten u y'a ye k'a fɔ nin tɛ sinima ye nin ye lakika ye nin ye barakɛriw ye u y'u kari ka don
bɔgɔdi u y'u kari ka don dɔrɔn min ye jagatatigi fila ye ma bɛ turunu ye nka o tɛ turunu dugu la maa fɛ koyi o fana tiɲɛ fo dugu ka jɛ walima yelen bɛ yɔrɔ min na nka dibini na dibi sinima o ye bandiw ye o tɛ sinima ye sɛbɛnnikɛla ko jagatatigi fila bɔgɔdi olu ye duuru don fiɲɛ na fo fɔlɔkɔ bɛ wulu nɔfɛ min ye sɔrɔsigɛni ye bɔgɔdi ale kɔni y'a ye k'a fɔ sa boliti dan kɛ ale y'i kuru ka don kamiɲɛma dɔ jukɔrɔ bɔgɔdi a donna i b'a fɔ ko fise dontɔla maa ma kɛ ala ye k'a dɔn min ye polisilakaw yɛrɛ ye u ko k'i b'a sɔrɔ k'a bɔra ni kundɔn ye nka u ye moto taxitigi mun lajɔ o ko a bɛ yen a donna cogo min na a y'aw kun dengu a k'a lajɛ dɛ bɔgɔdi u y'u kun dengu u taara sɔrɔ a dulonnen bɛ mobili jukɔrɔla fɛnw na yen i b'a fɔ ko nɔnsi a kɛra basa ye sa o a y'i gulo la i b'a fɔ ko nɔnsi fo k'a kɔni kuru sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔdi fo a ninakili bɛ bɔ a sen fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko bagi mɔgɔw y'u kun dengu dɔrɔn a biya o tuma u sinna ka don k'a sama ka bɔ n'a ye bɔgɔdi taara ni ka nɛgɛ k'a bolo la ka taa n'a ye 3e arrondissement na k'a ɲininka sɛbɛnnikɛla ko k'a to ɲininkali kɔnɔ bɔgɔdi taara ko nɛgɛ digira a tigɛ la dɛ o tuma ko a ye n lafiya wari o tuma n ka se ka fiɲɛ bɔ dani sɔrɔ min ye polisiw y'u hinɛna la nɛgɛ bɔlen a tigɛ la dɛ a y'i senfa k'a bɛ kogo ta tuguni a bɛ fɛ ka sɔrɔsiya yɔrɔ jira olu la ale m'a faamu o tɔrɔ k'a bɛ kogo ta a n'u ka bali ye k'a da kan po k'a tigɛ ka kala k'a nɛgɛ kala tuguni sɛbɛnnikɛla ko ɲininkaliw de kɔnɔna la u taara ye k'a fɔ u y'u bolo don a kun a ka sɔrɔsi kariti o de sinna ka bɔ a kun Djibiri Traoré soldat 2e classe armée de terre kan Sunjata Keita de Kati ala anw sara koyi wa ka tila ka taa kɛ anw sara dɛ Traoré fana ye anw yɛrɛ ka sɔrɔsiw de bɛ ka barakasi kɛ Bamakɔ yan o ma ɲi dɛ Bamakɔ ka filɛ nin ye dɛ wa n bɛ min f'i ɲɛna an ka bankiw bɛ Dakari an ka wari mara yɔrɔw bɛ Dakari binkani wale minnu bɛ kɛ butigi belebelew kɔnɔ a ko ɲɛ ka ɲini a ka ɲini dɛ a ka ɲɛ ka ɲini dɛ ne mɛn nin kuma in kan k'a fɔ gan tɛ to a fɔli kɛ cɛnnikɛlaw bɛ jama la a ɲɛ ka ɲini cɛnnikɛlaw bɛ jama la Bɔgɔdi Traoré maa min kan ka jamanadenw lakana o bɛ taa jamanadenw lajaba ka da mun kan i ye ko ye sa wa sɛbɛnnikɛla ka fɔ la min ye 3e arrondissement ye o tuma olu ko nin bɛ ta ka bila kiiritigɛlaw ka bolo kan Bɔgɔdi min ye Djibiri Traoré o tuma ale bɛ taa tɔ ɲɛfɔ ye a fɔ a bɛ sa kaso la mun y'a bila nin na Bɔgɔdi min kɔni ye marifa min yera bolo o tuma k'o ye pistolet automatique dɔ ye mais o tuma min dilanna an ka jamana in kɔnɔ nka o tuma i b'a ye k'a fɔ k'a chargeur Bɔgɔdi Traoré k'o ye Bill Haki de a bɛ maa 10 da joli la un coup a filɛ dɛ wa dugu fan bɛ nin na dɛ wa waati min na maa min ni nin jɔyɔrɔ ni nin sɔrɔsiya ka kan o b'o tigi jan ala ka nin ta k'o kan ni recrutement sera ala bɛɛ bɛ bɔ ŋanaŋana ka sɔrɔ bɛɛ tɛ se ka k'a ye n'u ma cɛden ta jate minɛ a ko a kɛ mɛn kɔlɔlɔ ye dɛ an bolo bɛ kan kala ye dɛ wa nin y'a dɔ ye dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Alpha Seso ale ka sɛbɛnni don bɔ Jabate naamu n bɛ n tɛgɛ don a don n ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko Legido o don Legido k'an ka taa INPS la mun bɛ yen Institut National de Prévoyance Sociale galatili la ne bakurunbala k'a ma ko INPS o don INPS maa min ka fasiri ye nin ye Gido to a la o de ye filani ye Lasana Kulubali Lasana Kulubali ale ko janjo k'o kan ka fɔ INPS directeur n'a ka baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye Usmane Karimu Kulubali ye Usmane Karimu Kulubali a nafura dama INPS o ɲɛmaya la ko ɲɛta kun o kɛn tɛ sanayɛlɛ sɔrɔli ye wa diɲɛ don o don kokura diɲɛ don o don ɲɛta n'i ye ko in ta k'a lajɛ laadala ɲɔgɔn ye min n'o bɛ kɛ tuma ni tuma ni a bɛ wele ko conseil d'administration ni u yɛrɛ ka ɲɛmaaba n'o y'u ka président du conseil d'administration ye o de ye Yakuba Katile ye Yakuba Katile min ye INPS ka nin lajɛrɛ in ta ko 98 na ka se 99 ma ko o baaraw ma boloda décembre kalo tile 15 tɛmɛlen wa san 2022 n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ni sɔnni sigila o kan o de ye assurance maladie obligatoire amo o min n'o t'an bɛ ka kalifa INPS la ka taa se u ka taabolo wɛrɛw ma ka n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye san 2023 ye o min n'o kɔni b'a la ka tɛntɛn ka na min ye président du conseil d'administration n'o ye Yakuba Katile ye ni a bɛ hakilina in yɛrɛ bila an bɛ minɛn min kɔnɔna na o de ye projet de budget n'o bɛ INPS n'o bɛ o to a la ani amo san 2023 o baaraw kan ka boloda cogo di amo ko ani musaka min n'o mako bɛ jɔ a la musaka in kan ka sɔrɔ cogo di wulikajɔw kan ka ɲɛsin fɛn jumɛn ma i b'a ye k'a fɔ min ye Yakuba Katile ye a y'i da don o la ni k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ wa a y'a jira k'a fɔ ni lajɛrɛ 98 na ka taa se 99 ma n'u bɛ u ka session ni ka o kofɔ min baara bolodala décembre kalo tile 15 tɛmɛlen u yɛrɛ jab'a la ba la n'i ye ko in lajɛ Yakuba Katile a da tula gɛlɛya damadɔw la a ko nin session n'o ye nin lajɛrɛ in ye a bɛ ka kɛ waati kɔnɔna na waati min n'a ko ka gɛlɛn kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen
be akalama coronavirus onani jakle jamani funa alisal nasrula ako afanga bala ka doya ukoni oye bara juguge oye dadigi ke jamana chama na jiye nyefe jamana ka soro da bulula kata se tabulo werama mi no be kele kofo igren ni rusi jamana uluga kele okololo o seme bela jelema wa mi alisa petroli koe songo goni ga yakboyali mi taji ko stratika we kata se dad munin fa ulu songo ko yakboyali ma adasila ni bela jelema wa koni ko bela jele laje ko na taota mi yen pesi nyama bay no usmane karim kulubali anano fa mau uyu chesri dala okunye kele uyake fulaye bawu mi yen na fulumuye umako bina jomina ni ya taka allaje mi reseti no ye soroye musaga o mi ngoni no buloda me kabla sante 2023 o konnana obeti Joseph war milliard kemefla ani binani ani duru ani million kemesigi ani ta ani sabana kugamve o de bolo daledu wa mi la yinu ye kone yo tako o sanga san 2022 la o de ye bara mi no kun bolo daledu ni o sorola ka bara ke no ye o de milliard kemefla ani binani ani million keme ani biolonfla ani nani ana kugamve san 2022 konnana wa ni ko infana laje keme sarala fla ana kugamve bisaba ani duru o de kera faranga ye no ye augmentation ye nazarakana wa ni ko imbela jele faranyanga mi ye uka exercice 2023 akoko akoniya taka laje ka dagosi ko ka bungo sebe o mako be na jo musaga mina wasa ka sika yen pesi bara kumbo niko baro bulodani aye obeti Joseph war milliard kemefla ani bisaba ana kungamvena yago katle amada uma aya jira ka fo mi ye kalaide o de kanga kesanga na ka wati no e lajuli kaloye na be wele nazarakana ko renforcement de capacité mi ye barake de unye no yen pesi barake lawye ulu kalanga taniga nyeshu makumana tuma wati na ka sanga wati belajilena wasa mi ye yen pesi ga lanyunu ye o ka se ka ke esoro fenye wa kuno fana bolai o ka cheke da bolo fara mise munumbe sege lu ka ta ku segere wa oni mamunu fana be nu tege di menyoma barake ngoma ya hukumu konnana yen pesi tabulo fe munu ye o ko ka nyefu ye o ka tabulo famu wasa mi ye yen pesi ga musaga goye asoro dabulo akana balanka akunke uluka family baliyai wani ko in laje yabo kadle ko ka be korofo kunjeni mi ye ni kere ngonnana o de ye wuliga joka sabati fembele jilenga sigi singa wasa yen pesi to mi be alano to admaye doka foroga dona duguje doka foroga o yanga ga dona duguje ani wati na tawla ni we saba mina ya sama ka bo legiro konnana lasana kulbali aka fasridu jeka pip kaka firfon la kodon nege kanye tan flasera Bamako ka fo jiginew ka bonya masegi be awye Nako bala tuko be bordore jona ne bentiga do info matin bordore angata jalakoroji mumei bordore jalakoroji bogari minye nison dia belebele baye bogari jalakoroji ka uyo sura koy sebeni gala ko min koni ye uka meri baye no ye Umar Gindo ye bordore akera minye alamsa temene de samuru kalo kle tani duru bordore minyu ka ses komiye bogari ibaye ka fo min koni nison jala bara saba bogari obulo darai sebeni gala ko aku bara folo bordore o de ye coronavirus ko ako banajugu mabane bari minye centre covid 19 ye bari uyo dodlani ko nya minyu ka sescom konnai sebeni gala ko amabane bari ni mautara furakel law tuna sigi tile koro okuma fu ninga lafia sumala uye gabelele ba dojo minja biti jo metri wolon vlala bari ana magama na karama sebeni gala ko ako tokofo balni uyo fena jo bari no ye morguye aw ga korofo sabana inde mai ma buta ko to de bordore duje wali borbu ko kuma bi da kono bordore sabeni gela ko akoko ki maminye komini ya tuma go be morgula bordore morgun tanya tumbe bordore okuma min ko ni morguye bari o soro la sabeni gela yira ka fo min ko ni bara belebele sabai okuma na duma ka fo ko kenya so soro bordore o ye nison dia koye bari o ye sewa koye o ye nyagari koye bari minye dugu nyema ye
n'ale ye maire ye Umar Gindo bari ale de kɔni sira dayɛlɛ ni ka kɛ nisɔndiya belebeleba ye sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ bari n'i y'a lajɛ min ye président du conseil d'administration o ye Dawuda Traoré ye président du comité de gestion de Lassako Dia o ye Musa Kulubali ye directeur technique du centre o ye docteur Adama Alexis Jara ye o n'a ɲɔgɔnna tɔw bari sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la sabu nin bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ tigɛ di ɲɔgɔnma o de wololen filɛ nin na min musaka bɛ ti jɔ miliyɔn kasabi caman na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ min ye dugutigiw ka maakɔrɔba ye bakari kuma taara k'a d'o ma bakari maakɔrɔba ale de bɛ fɛn finman jeninen dɔn min ye dɔn ye Iya Traoré Iya ko dugu mago tun bɛ nin bɛɛ la o tuma n'a dun ma k'a fɔ ko mago bɛ fɛn minnu na bakari o ntanya bɛɛ bakari ala nana n'a ka na ye sababu ɲuman sɔrɔla bakari o sɔrɔla ka bila dugudenw ka bila kɔnɔ nin ye kunnawolo ka ɲɛsin ale ma bakari nin ye kunnawolo ka ɲɛsin dugudenw bɛɛ lajɛlen ma o tuma ko min bɛ fɔ nin ko in na a ka matarafa cogo cɛ ɲuman na bakari de bɛɛ lajɛlen ka minɛ n'a fɔ i ta i bɛ se ka min kɛ i jɔyɔrɔ ye min ye ɲɛta la o baara boloda sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye morgue ye bakari b'a ye k'a fɔ hali bi k'u mago bɛ dɛmɛ na ni ka makama n'a karama tɔw labɛn min ye groupe électrogène sabu kurantigɛtigɛ bɛ waati bɛɛ bakari ni kuran tigɛra o tuma morgue man ka kalaya dɛ o kan ka sumaya de sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ ye min ye climatiseur ye o tuma maa minnu fana bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ni k'u bolo ma dɛmɛ climatiseur la ni ka morgue kɔnɔna k'a suma tɔntɔntɔn i b'a fɔ ko dilasi waati ko maaw ka kɔfilɛ ko fana la ko ye sabu morgue kɔni a dabɔra suma de kama ni ka fure sumaya ni ka lafiya sɛbɛnnikɛla ko ayi dɛ i ka kɔrɔfɔ k'a suma o bɛɛ na cɛ ma k'a lafiya o tuma i bɛ fɛ ka b'o la wa kuma bɛ fɛ ka jɛngɛ dɛ i bɛ fɛ ka b'o la wa ni farisogo kɔni sumara o ye farisogo lafiyalen kɔni o ye ni bɛ farisogo min na tugun kɛ k'a suma k'a lafiya o kuma jɛngɛlen di o tuma an kana ni sama sabu nin tɛ fɛn sama ta ye sɛbɛnnikɛla ko Bakari Traoré min ye dugudenw ye a ko dɔrɔmɛ ma nɔgɔn 1000 man ca a ko baɲumankɛ baaratɔn olu bɛ jamana in kɔnɔ Bakari hinɛ ni magaribatɔ bɛ jamana in kɔnɔ Bakari min ye sɔrɔ tigilamɔgɔ bɛ jamana in kɔnɔ Bakari Traoré k'a fili k'a kunbɛn o tuma jamana in dɔn bɛ ni o ye walayi bon n b'o f'i ɲɛna nin kɔrɔfɔ ma bɔ nin ye wa dɔ kariyalen don i groupe wo i climatiseur wo a bɛ nin bɛɛ doni ka taa jigin ka bila a tɔgɔ tɛ fɔ ambulance wo fura wo baarakɛminɛn wo a kariyabaatɔ caman bɛ yen ala k'a kɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari Traoré o tuma min ye dugudenw ye Bakari u bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaw fɔ k'u waleɲuman dɔn a ko nin de fɔra n'i ye maa bilen ye Bakari Traoré n'a ye baara ta k'i sɛgɛrɛ Bakari Traoré t'i bolo nisɔndiya foli kɔ o tuma min ye maire n'o ye Umar Gindo Bakari u y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ko nin y'ale de ka kunnawolo ye dugutigiw k'u fɔ k'u waleɲuman dɔn nin ye olu de ka kunnawolo ye min ye baarakɛlaw ye Bakari nin ye olu de fana ka kunnawolo ye o tuma bilalen bɛ duguden minnu ɲɛ o tuma ko bɛɛ lajɛlen k'a minɛ i n'a fɔ i yɛrɛ ta i bɛ se ka min kɛ faso ko la i k'o boloda kunnafoni filɛ an ye min bɔ info matin kɔnɔ Saba Balo ale ka sɛbɛnni don Saba Balo ka fara info matin fasara jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo o jama tɛ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko Mali Tribune Mali Tribune Usmane Mahamani nin ye a ka fasiri ye Mahamani ko min ye sommet États-Unis Afrique ye o min n'o bɔla ka kɛ Washington lamɛrɛkɛnw ka faaba dɔ o y'o ye i b'a ye k'a fɔ farafin jamana 49 ɲɛmaw n'o y'a jamanakuntigiw ye walima u ka gouvernement ɲɛmaw olu de kɔni taala ni ka taa farafinna ni k'a jɔyɔrɔ fa nka n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min kɔni bɛ kɛ maa dabali banfɛn ye o de ye wele bilala farafin jamana minnu ma k'a jira k'a fɔ ko démocratie o kɔni u ka weleli a bɔlɔ sinsin bɛ o kan min ye bɛɛ y'a ye ko kɔni ko yakubaya bɛ k'a sinsin u ka jamanaw kɔnɔna na n'o ye jamana 49 ye ko nka ko Cadi jamana min n'o welela ko yalima ko démocratie bɛ yen wa n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye Idrissa Déby Itno ale fatulen kɔ a denkɛ sɔrɔdasikɛ n'o ye générali ye Mahamad Déby Itno ale de sigila a nɔ na nka n'i ye ko in lajɛ a sigi fura dama kana bugɔ sisan la n'i ko k'i ma nisɔndiya k'e bɛ bɔ k'i ka nisɔngoya ni k'o jira a bɛ finitigilakaw bɔ i kama k'i ba de bɛ walo o y'i arrangele n'o tɛ o b'i fa ka bɔ a la di nka ko kun wele mɛ nin kɛnɛ kan nka min ye anw ka jamana damadɔw ye min ye faso Maliba ye ka taa se Burkina faso jamana ma ka taa se Laginɛ Conakry ma ha ka ja hali Sudan yɛrɛ kɛ o ma nin si wele ka taa sɔrɔ la n'i ye ko in lajɛ Union Africaine lamɛrɛkɛnw sinsin bɛ o de ka taabolo kan ka ban ka anw ka nin jamana damadɔw wele farafinna tilebinfɛ bolo kɔnɔ k'a jira k'a fɔ ko camancɛrɔ fanga n'o ye transition ye k'o de bɛ nin jamana ninnu kunna ka taa sɔrɔ la o transition kɛlɛ n'i yɛrɛ ɲininka yalima o kɛlɛ de tɛ Cadi wa nka Cadi ɲɛma o welela
Anga jamana uma wele. Burkina ma wele. Lagine Conakry ma wele. Janfa. Ayelendo. France ga janfa. Nimbe ko fetugo ko anga ndamaku. Kamami. Ali sina ndamaku. Amba ko ali sina. Ko ke demandie. Kato ke demangoy. Kabi domi na Emmanuel Macron tara Idriss Déby itnoga janaja la. O kena kai. Ajirala ka fugo denge ko be siga nona. Kabi ne ya makuma. Ene adongo ko dobe. Wante ni fiya. Botoro ni ya ye ka fo ukeme ku bolodo. Idriss Déby itno denge kokoro. Ka jigi fa. Aye jamana la bluye. Kanasiga. Ni ka jamana la bluye. Uku sagonu dungage. Uku sagonu dungage ka jamana la. Ifene mago be fanfale ni ka fanga. Ko ba la kana. On de ko. Anka jamana anta la bluye bi anta la bluye shini. Akadu ye toko ka kete. Wa transition en ko ve politique mo. Ni kalata kala sabu ye ki ga jamana kuntigi. Ni ma jamana don sago ga. Dugu mena ba ki ndo nord. Akino ngoro. Ami. Mali don wulila ko. Sunjata wulila de. Mi fo yere. Mi ye jamana injugu ye munu ba ko na ni munu ba ko ka. Uka don ka fo kante kununa. Wa mi ye ni awu yere nyumana kude ta kela nunu le. No ye kulene la sim goita na no fe mawi. Oni 2012 coup d'état kelo tekele. Nyo fu yene uka famu. Wa tellement que Hashimi ye chai. Ima kuma baba fama ko juin. Ako era ko français juin. Le juin Emmanuel Macron. La junte française. Akadi ye trop. Akadam yeti. Na balabala lembi bola ndo ajel lembe ya. Kanasiga. Kalashini bambolo ya. Ika avion bambolo ko ya. An kokoroma donendo. Ambe sala neble. Ma esi sa ombe ta demedo ansigi yon jamana o ma. Aflere Kelege pangulu. O bambolo fame ma wara swala. Wa fo misali de bitla ka tanka. Anga chekiseya. Ima ye anye français RFI datugu. An fene kɛrɛfɛ jamana dɔ asena no la. U fene wu ka RFI datugu. Ngo olu be ka onde ladigo. O kuma kan an ladigi flana be ne. An yu ka ambassadeur gwen. O fene ku ka ambassadeur gwen. Nga o ka jamana don wulle ambassadeur no fe. Ngo ambassadeur bola ka kuma u ka jabarani ga. Ayi kando ko ko luka fe aide public française. O mi ndo me Burkina jamana ka. Ko utena songo ka tate ko unafulo muguto yene. Aflade. O kora uteta fu da julwa. Ambe fera ga ambassadeur fagai. U ka kanta nyona sa. U ka kanta nyona yi. Ambe ka kele kif. Asimin goita, colonel Asim goita. Kiti ke jakuma ne pawara. Na o fe yere. Ni dem mienga o shien fola e fanga na wa. Akobe to. Wa ibina betchen sa. Chiago kuma dime fora. Maraka mianga bamana beti malidea. Ibina bere chien sa. Ide. O mianga mo mabla. Mega gere fiere. Ni mienga o shien fola e. Temenai. Temenai. Boja wate. Ko jegulu jemu no ye kumenye. Abole nga ke Washington no l'America uni farafin jamana ni nyanje. E ko amake la wolu maliwa. Ba o jamana mun no lu sembolala. Ka jamana wara min wele ka ta fara ninga hake ke binani ani ko nondo ye. Ko chadi jamana ba ala. Ko ka kuni ya laje. Yani general talite no chadi jamana kundigi. Ayana akase l'America nga dugolo ka. Mamunu be no lu be kan ka kokoroma do no democracy. E ku maboka tamawa. Bolo mene uka nuzongo ya jira kafo mami mbala kana anyugona mafalate mami mbala kana demokrasi taka jamana kono ko muraka ba wele nyama o jabi tubulu ba o bela jile mbeni tiendo a tien bela jile be kenaka fadriga ba no ye Usman na Mahamani aku wati ni do na to konnana na bola dami be ano fana ga fasriye ninguye sama mina ya sama ga bo mali etribin konnana Usman Mahamani aka fasriye bo trawre okuma aman kunja nin kan dususuma bo trawre minyi teduma ba flaye te yasa te wasa bo trawre kayiye kan fiye bari kunu jilibugula ukuluban kana uko bo jabate tiere la te yasa ni te wasa akadi ni te be anye te be bla maru naka gere mo ukuluban kana nete temi ngakoro ngalu tere gando na temi na ala ni tenu ni sababu te wasa bari kankune anan kunjano yi jeka pip kaka frefon la ko ndara nana dantigeli werete ula ne ko bala to ko be horto wori jona ne ben tigado le confident sabeni gala toye wari oye la rédaction ye u bela jelani ku wakili ke kelenye sabeni gala ko angata dio garla horto wori ako jone be feka to tieta ni ka dio meri segarando ye Dauda Kane ye horto wori dana manjugo ken sonye o de ka jugo sabeni gala iraka fo e Dauda Kane horto wori menye dio
diongari ye ka labo dibila ka bila yelena bortoro nin ka yira jiena bortoro de dugudo mogo be femu na ben ni basigi kelenya bor min ye nyeta ye nafazoro siraw ye sebenigala ya yira ka fo Dauda Kane annafura dama meri kono kana blame domna ko bi atesunoko atisigi bortoro de wati bela jelen kono aka wuli ka jo o de ye fo dionka ke dionka usago ye bortoro ndo make fio ni mauma ale fo ka tanu ni mauma ni sonde ko sigi konna la ale fena tuna donka fo alibi ale na kunye miya bi ko ke sebenigala ko annakun ye minye bortoro de ko dugudo ya don ye akoko mana ke tugo bortoro de mado be ali ni yera duma bori kuma uti bo ako minye Dauda Kane ye bortoro ibaye ka fo anana san 2009 ninga ke merie bortoro abina kuma mina kana bla bila mamunun be ya yira ka fo nyeta ka du ye bori ko tigi siga konte mina ni santani flako nala aye dugu yelama sebenigala ko ako ni jatemina ke minye na fasoro siraw ye minye diongari ale komini bortoro abe dugu wolon vla mana adugu kelon kele na fasoro sira baro bolo no kara bela jelinla bortoro jiko gelea o blala kofe bortoro minye meri aya yira ka fo bortoro dusumango ale te fato gonila min ko ni ye nyemaya ye bori aba don ka fo ni ko ni be nyema la ina se manga mi ko altale yigi utale jatige sabu barakala ma delika lafiya jamana kono sebenigala ko ako ni ye jatemina ke min ko ni mangu yaw ye bori ninga chwachun taka da meri la dugukolo fere hectare kemenani ako hectare kemenani be yoro jumena bortoro ko ni bela jelengo ne chwachun ni ye ninga mangu yaw tanga ko minye bori oyo ye minye ali Dauda Kane atigalimbaka adalimbaka bori ka yira ka fo ale be tabulo muna tabulo jugute tiendo mamunun ka bara yuruku ye bortoro otiban dugu konnala ako sigi kono bogor bebe nyondo ako min ko ni ngana mo ye dugulu ngana mo min yuruku barakelaw ye bortoro ku bela jele min nyondo ako ni ko do jatemine to fo yere kemba ko la koy bogor min ye meri conseil korodo ye ani meri korodo bortoro ku tige jabe kofe ninga mawshu ka la min ye meri Dauda Kane la bortoro de esabu dugu koro o ti dugu nyale fe bori min ye wuli ka joy meri be ka dugukolo fere abika nga dugu lafu abika nga dugu sigin kofe bori ko ni ya laje fu tani politique kelate ako min ye meri kale jaba jelindo ale be koko ke dugu kono abike jele kono mauka terrain bori ka lakana mauka furo ka lakana mauka baraka yoro ka lakana ako min ye ale Dauda Kane ale ka baraw ye bori ko mado tara kasola ka teme utara kasola ngana mun la ko bo shido wali dugukolo wali terrain wali furo bori ko ni yo feri tate ka ba ko ita minye ita oye nga minye sharia ye bori kale tna sigi ka lajali ka koy sharia na wuli ka baraka ketugola ako min ko ni ye benin kilian ye bori malidon bodi no fe wati be bori minye barakela ye o la felente abada ako minye Dauda Kane ye bori mamunu be wuli ka jola sebenigala yira ka fo ni te dore de bori ni chwachien ye sabu politique kungango willa minye meri kala filu ye labon be ka sabati mate kotugo don ni meri mangwaro ulu bu chego ako bori min ko ni Dauda Kane e ko ni bena fembo aka nyeta la de bori ko sabu ko min ko ni Dauda ni aka tabulo laje bori ko mabi bolo Dauda bolo ni ka du jombulo ni ko segi negetila kuna funi flani hanyi min bo le confident kono la rédaction ulu ka sebenido wa bo memi faraga Dauda Kane monsieur le maire dio ni aka ko taka laje kabisa 2009 ani moma be no lu tumba fe ka singoro mache politique keneka o koni arabe dodo la ulu arabe fen kala mola ayi tege do abe tona aka wuli ka joni wuli ka jo fe kilisi badare o wuli ka jo nflani tanu gansantere ba do anga ko tabulo e miye tieni lakika wuli ka jo ni ya taka sigere ika kuna jare non te bi to duru na dia aya bele jele galonga boy tanasika itika do wajawate ni entega do ni sababu bo sababu no kama ko lene pana Yusuf Kamara ni aka faziri Yusuf ko anga ta nambala ni ye okofo o ye commune mi no be fengolo commune konado sika so mara no sika so region o be o fe ni ya ta ka laje décembre galos
tileta ani duru tɛmɛlen san 2022 i b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun labanw kunjatɔ la e ko a jala nambala wa bawo yɔrɔ min bɛ yen n'o ye kɛnɛ ye n'o bɛ société d'exploitation minière dɔ bolo n'o ye canadiens ka société ye n'a bɛ wele ko compagnie minière canadienne Robex Resources olu kɔni yɔrɔ in da la ka di u ma o kɛlen kɔ ka sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmaaw yɔrɔ nka n'i ye yɔrɔ in lajɛ u nana sɔrɔ maa minnu fana bɛ sanubɔla ye n'o ye fɛn mini artisanaux ye n'olu ye bolola sanubɔlaw ye e ko o n'olu de ma se ɲɔgɔn ma wa nin décembre kalo tile 15 tɛmɛlen a kun kɛla mun ye n'o de ye maa ninnu ka yɔrɔ kofɔlen i y'a dɔn ni yɔrɔ dili ma société caman bɛ yen olu kɔni u bɛ grillage de don a la walima ka fɛn dɔ kɔni don a la min bɛ u ka yɔrɔ da ni k'a jira bɛɛ lajɛlen na ko nka min ye bolola sanubɔla ninnu ye nanbala kɔnɔna na e ko u ma wuli de k'a fɔ k'u bɛ don ninnu ka yɔrɔ kofɔlen na min n'a permis bɛ u bolo wa o ko de ma bɛn maa minnu bɛ yen n'o ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu kɔni ma sɔn cogoya si la u ka don u y'a ye jama bɛna giriya u ma min kɛ jama fanga bɛna bonya u ma i b'a ye k'a fɔ u ye kunkanw tigɛ sanfɛ i b'a ye fana o wulikajɔ n'u golobasali u taara wolo maa fila olu kɔni banana ni k'u jogi ni k'a juguya maa fila in fana na maa kelen bɛ a la o kɔni u ka jogili da kunnafoni labanw na o ma o tola a la bawo jogili da o ma ku a la o kɔrɔfɔ kɔni bɔ ka bin bolola sanubɔla minnu n'olu filɛ nin ye fɛnkɔlɔ commune kɔnɔna na nanbala kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kɔni wulila ni k'u kunda compagnie minière canadienne Robex Resources maaw ka jabala kan i ko siyɔrɔ o i ko fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka kɛ nafamafɛn ye mobiliw fara taabolo wɛrɛw kan u ye nin bɛɛ lajɛlen kari u ye tasuma don dɔw la wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ mini a kɔni a datugu bɛ fɔlɔ kunnafoni labanw o kɔni sɔrɔla ka bɔ société n'o ye compagnie minière canadienne ye Robex Resources maaw u ɲɛmaayaso yɔrɔ u y'a jira k'a fɔ hakika la maa fila banana maa kelen o faatula ko nka ko min ye wulikajɔ ye ko o bɛɛ senna wa ko yɔrɔ in k'a kɔni datugu bɛ fɔlɔ baara bɛɛ lajɛlen jɔlen don yanni bɛn ni kelenya o fiɲɛ bɛ se ka fifa nin kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na wa min ye Yusu Kamara ye a y'a jira k'a fɔ min ye compagnie minière canadienne Robex Resources ye o kɔni o de ye cakɛda ye cakɛda min n'o bɛna sanubɔ société w dafa tanna société tan min n'o bɛ jamana in kɔnɔ n'u lakodɔnlen bɛ n'u ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo wa san kɔnɔna na u bɛ sanu min ni ka a ɲini k'a bɔ dugu jukɔrɔ ni k'a kɛ nafolomafɛn ye o de dagosi ka bon kosɛbɛ wa ko min ye nin yɔrɔ kofɔlen ye ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ joona yɔrɔ in n'o ye site in ye a sigin bɛ dugu min na ni k'a tɛngu dugudenw na u ka fɔ ka bɛn kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ waasa société in ka taa se yɔrɔ in sigibaw ma bɛɛ lajɛlen u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn ko la jamana ka sɔrɔdabolo n'o y'an ka économie ye o bɛ se ka yakubaya ka a senkɔrɔma don cogo min na nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na Yusu Kamara a ka fasire don Bɔtɔrɔde an bɛ sɛbɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo bɔdi fɛn banbali jate dɔn bɔtɔrɔde an bɛ foli ani ta bɔdi nin ka an ka lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ bɔtɔrɔde o kuma dankɔrɔba in an bɛ foli ta k'a sɛgɛrɛ n'o ye chef d'escadron Lansana Tamba Keita commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako Bako Bagné Bamako n'a dafe commune bɛɛ lajɛlen kalifalen b'a bolo bɔdi jango a ka cɛdenw kɛmɛ ka zɔlen da min ye ni san yɛlɛma in na maa